bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Agence Dunia Travers Service ako abibo nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye ntɛnɛn ye min ye juin kalo ale tile 8 ye bi ye san 2026 falaye bi don
don gansan kun t'an ka jamana kɔnɔ dɛ juin kalo tile 8 ɲininkali kɛ politikimɔgɔw b'a dɔn juin kalo tile 8 o tun ye fanga ta don de a b'a fɔ ma ko investiture juin kalo tile 8 san 1992 Amadou Toumani Touré ye fanga di Alpha Oumar Konaré ma palais de la culture la investiture kɛra ye o y'a sɔrɔ palais de congrès baaraw ma ban fɔlɔ o la sa nana kɛ min ye juin kalo tile 8 san 2022 Alpha fana y'a segi ATT ma fala ye nka e ko a ma da olu fila ma 2002 san ale fana y'a tɛmɛ ATT ma yɔrɔ ATT ka fanga kun cɛra cogo min na tuguni 8 juin wɛrɛ ma sɔrɔ dɛ an ye 8 juin 2 de ye donc Alpha yɛrɛ ka fanga la 8 juin 1 kɛra ATT fana y'a ta ka tila ka a da yɛrɛ ma 8 juin kɛr'o la nka a ka fanga kun cɛ waati an nana yɛlɛma pewu donc bi don in ye donba ye an ka jamana politiki tariku la fala ye fala i b'a dɔn Mali kɔnɔ politikimɔgɔ min bɛ yen min garisɛgɛ jara ni Mali politikimɔgɔ bɛɛ n'a ye jɔyɔrɔ bɛɛ kɛ i b'o dɔn i t'o dɔn Ibrahim Boubacar Keita IBK kɛra président ka kankɔrɔsigi ye fala ye ka kɛ ministre des affaires étrangères ye ka kɛ lasigiden ye ka kɛ premier ministre ye ka kɛ assemblée président ye ka kɛ jamanakuntigi ye maliyɛn si tɛ yen min sera ka o kɛ n y'a sɔrɔ cɛnin na jɔn bɛ n'i da kan don fala ye wa politikimɔgɔ min garisɛgɛ ka di ni politikimɔgɔ bɛɛ ye Mali la i b'o dɔn wa o ye Jɔguna Tarawele ye maaw k'a ti kɛ fɛn fɛn a kɛra a bɛɛ ye bamananw ko ten korominɛmunu kɔni a ma ka ko nka somaw fana bɛ naduman dun dɛ fala ye sɔgɔmada in na an bɛ nin kuma ninnu fɔ sabula min ye fanga yɛlɛma ye fanga ta ye an b'a dɔ fana kɛnɛ kan Asimi ale ka san 5 o kun ye kunungo ye juin kalo tile 7 nka ale ta ma kɛ 8 ye donc bi sɔgɔmada in na babu bɛna tali kɛ o kuma na wolomasiri taba ka wuli ka jɔ min ye foroba fala olu ka so min jɔra n'a b'a fɔ ma nanzarakan na ko pipi wuli ka jɔ fana kɛra sifinnakaw fɛ kunungo palais de sport kɔnɔna na min ye jamanakuntigi ka san 5 ka senkɔrɔma dondoli kɛ Mali kɔnɔna fala ye sɛnɛkɛlaw kɔnɔ gannen don dɛ ko samiya ma na fɔlɔ dɛ u b'a fɛ ji ka kɛ cogo min danfɛn fɔlɔ minnu kɛruna olu ma jaabi sɔrɔ fɔlɔ kɔɔri sɛnɛnaw ni kaba sɛnɛnaw olu kɔni jɔlen don hali bi u bɛ ka ji de ma kɔnɔ Mali fan caman n'a bɔra Sikaso yan fanfɛla la tajiko gɛlɛya fana bɛ jamana in kɔnɔna na hali bi fala ye Moti sifinw ye wuli ka jɔ kɛ Kucalakaw olu ko sa ko n tɛ san sɔngɔ min dalen don a kan Segu maire yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa yɔrɔ dɔw la yen maaw bɛ se ka lafiya cogo min na Keɲabakaw ko halisa ko Chinois bɛ k'olu tɔɔrɔ fala ye Keɲaba maa caman u y'a yira sa k'a fɔ ko Chinois bɛ k'u tɔɔrɔ min ye Buguninkaw fɛ yen sifinw ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka dingɛbaw k'olu bɔ yaasa samiya nata ye ji bɛ se ka tɛmɛ cogo min na hijita senfɛ fala ye ko hijita dɔ fana kɛra misali ye Ablaye Moro min ye Ibrahim Jawara ye a ye kuma da ale de ma bi sɔgɔmada in na nin y'an ka kuma la kumabaw ye sɔɔni san bɛna mun walawala jani ale sanfɛ a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. Fala ye bamananw ko kuma min taatɔ don dugutigi bulon na k'a ma bɔ dugutigi den ye k'i kunda kogo la k'o lajɛ kunungo kun ye juin kalo tile 7 ye juin kalo tile 7 san 2021 fanga bolo yɛlɛmana anw ka jamana ale kɔnɔna na min ye sɔrɔdasiw ye olu minnu ye fanga ta utu kalo tile 18 kalo 9 kɔfɛ u y'a yira sa ko fanga tun bɛ minnu bolo jamanakuntigiya ni premier ministeriya k'olu k'u jɛngɛ min ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ye minnu ye fanga daraki in kɛ u yɛrɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sangani senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Asimi Goyita ye ko k'ale sugandi o la a so ale nalen ta ka bila sa ale ko ka kuma di malidenw ma koyi malidenw bɛ se ka kuma sɔrɔ cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen u y'o sigi ko assise nationale ale laɲini tun ye mun ye
sɛbɛn ka se ka sɔrɔ furancɛla fanga yɛrɛ bi sinsin min kan ka fɔ ko jamanadenw y'o yira baara ka se ka kɛ n'o ye o ANR min kɛra Fala ye o nana wolo mun na juillet kalo san 2023 sariya sunba kura Mali ye o sɔrɔ min ye mara kɛcogo 14 na n'a bɛ fɔ ma ko 4ème république an donna o kɔnɔ a y'a to politique ko ta na sira fɛ mara yɛrɛ kama bɔli ni mara sigili sen kan o ka se ka falen an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa bi Mali kɔnɔ min ye marabolo 19 ani district kelen n'o ye Bamakɔ ye o bɛ yen cercle 100 ale ni 59 o de b'an ka jamana kɔnɔ min ye arrondissement ye olu bɛ taa 466 la commune 810 ani 15 o fana senfɛ min ye sariya ko ta na sira fɛ sariya taabolo sira kura n'o ye nominali ko ta na sira ye n'a fɔ ma sa ko code pénal code procédure pénale sigi kɛra o kan k'o lawara kurakuraya tuguni o hukumu kɔnɔna sa cɛ ni cɛ ka jɛ muso ni muso ka jɛ Mali ko k'ale ka jamana ka ya k'o ti bɛn wa o tɛ kɛ wa o tɛna jɛ tɛna kɛ n'o ye sariya in sinsin o kan min ye dugukolo ko ka se ka don bɛrɛ la fana Asimi tile la u ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa k'a fɔ ma ko cadastre numérique k'o sigi titre foncier olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔ ni cɛsiri wolomasiri tabaw ka gun kan ɲɔgɔndanw ka olu kɛ jɛlenya ni tilennenya la basigi ni lafiya k'o don ni baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye pacte de croissance ye k'o sigi sen kan min ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn n'o ye charte nationale o fana sigira sen kan a yira sa k'a fɔ ko nin waleya bɛɛ lajɛlen na ɲɛsin kɛra min ma kosɛbɛ Asimi tile la Fala ye o ye wolomasiri tabaw ka gun kan n'a ye n'i y'a jateminɛ wulikajɔ ani minɛnw sanniw ko a bɛ se ka sobaw jɔ o kɛra wolomasiri tabaw ye armée ale ka kankuraw caman jɔra caman baara bɛ sen na min ye jamana musaka ye o bɛ ka don o la so ba 4 o fana kan ka jɔ wolomasiri tabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Katikaw olu fɛ yen min ye maaw ɲɛjɔyɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔso belebele a fɔ ma ko 4ème génération o bɛ ka jɔ Banankɔrɔkaw fɛ yen musée de l'armée ka taa fara armée yɛrɛ bɛ se ka ye cogo min na min ye jamana kɔnɔna na o baaraw fana sigira sen kan sɔrɔsiya k'a don ba la k'a bɔ degun na min ye sɔrɔsiw ka hakɛw ye k'olu sigi sen kan furancɛla fanga maaw y'u ɲɛsin o ma minɛn caman sanna wulikajɔ ni cɛsiri o kɔni kɛra min ye sɔrɔsi sugu bɛɛ lajɛlen ye i ye douanier ye o i ye eaux et forêts ye o i ye policier ye o donbolo ni minɛnw kɔni ɲinina ka di olu ma yaasa u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na maa ni ɲɔgɔn dɛmɛ kɛrɛfɛla fana na Fala ye min ye wolomasiri tabaw ye halisa maa minnu bɛ yen n'olu y'u denw ye olu kun taara kabini Burama tile k'a fɔ ko ka olu kɛ pupille de la nation n'o ye foroba falaw ye bi bi in na min ye foroba falaw ye Fala ye e ko polisiw ni sɔrɔsiw ni gendarmew dɔrɔn den b'a la wa maa maa bɛ yen n'i ye degun sɔrɔ jamana kɔnɔ jamana ko ka ɲɛjɔyɔrɔ k'i la den a fitinin fa ka taa se san 18 ma jamana b'a ta ka musakaw don a la yaasa a bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la cogo min na jamanakuntigi ale ye so jɔ n'o musaka ye musaka min n'o bɔra ale yɛrɛ ka dɛmɛ wari kɔnɔna na sabula a yirala k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye don min na a bɛ fanga ta a ko sa ko min ye ale ka musaka tilancɛ 2 o na ta ka don maaw ni na hinɛni na ani ka jamanadenw k'olu dɛmɛ o la sa forage 600 o sera ka jɔ Mali fan caman fɛ dɔgɔtɔrɔso caman bɛ Mali kɔnɔna na min ye panneau solaire sera ka sigi o la waati ni waati donbolo ni dumuni ni balo bɛ ta ka di maaw ma min ye farikolo ɲɛnajɛlaw fana ye olu fana y'o niyɔrɔ sɔrɔ ko in na ko ye Fala ye sabula bi min ye Mali jamana kɔnɔna na denmisɛnnin minnu bɛ yen n'a fɔra ma ko intelligence artificielle olu tɔgɔla so robotigi o fana baaraw bɛ sen na lycée ni université olu fana baaraw bɛ sen na wulikajɔ ni cɛsiri an ka ndolatikɔrɔ terɛnkɔrɔ minnu bɛ yen ka se ka olu lakurakuraya u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Bamakɔ ya 26 mars n'o y'a sɔrɔ Modibo Keyita bɛ baara la o ma ban fɔlɔ Mamadu Konate ni Wɛnsɛn ndolati terrain min tɔgɔ dalen Salifu Keyita la Katikaw fɛ yen ka taa se Segu ndolati terrain Sikaso Kayi ani Moti ninnu bɛɛ lajɛlen lakurakurara jamanakuntigi ka san 5 in kɔnɔna na o la sa min ye FIFA ye ale ko diɲɛ ndolataw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ndolati terrain kɔnɔna na sɔrɔko ta na sira fɛ jamana ɲɛmaaw u ye sanu ale ni dugujukɔrɔ nafaw o sɛbɛnkura sigi sen kan yaasa dɔ bɛ se ka fara jamana sɔrɔ kan cogo min na o yɛlɛma min donna sa o y'a to sa dugudenw yɛrɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min na a fɔ masa ko contenu local k'o bayɛlɛma k'o kɛ hakɛ min kɛmɛ sirada la jamana arena 35 ta o n'a ka tunɔkan dunɔ tɔw ti kelen ye min ye dugujukɔrɔ nafako ta na sira fɛ lithium bɔyɔrɔ 2 o dilanna an ka jamana kɔnɔ bi bi in na o bɛ jamana kɛ ɲɛjɔyɔrɔ ye o fana dugujukɔrɔ nafa in fana bɔli la baara min bɛ sɔrɔ o la tilennenya ni danaya ni laadiriya kɔnɔna na Mali yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ maa minnu filɛ ka lithium bɔyɔrɔ dilan nin ye u k'u hakili to togodɔlamaw la maa minnu bɛ yen n'olu kan ka baara kɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na k'u kana ɲinɛ olu fana kɔ dugudenw fana ka se ka nɔnfɔn bɔ a ko la u y'u sinsin o kan jamana ɲɛmaaw ma da o ma
u y'a yira sa ko sanu yɛrɛ ka se ka k'an ta ye sanu bɔra ka se ka k'an ta ye an ka se ka nafa sɔrɔ an ka sanu na f'a ka ko ka jɛya o ko ka jɛ hukumu kɔnɔna na sa sanu dilayɔrɔ fana sigira sen kan n'o ye sanuko yɔrɔ ye a yira sa k'a fɔ ko sanuko yɔrɔ kɔni o bɛ tɔni 200 a bɛ o de ko san ale kɔnɔna na min ye baara belebelebaw ye olu bɛ senna halisa jamana ɲɛmaaw fɛ ka kɛ ni furanjɛla fanga ye o de la sa denmisɛnnin minnu bɛ yen bi n'olu tun ye falatɔw ye olu ɲɛjɔyɔrɔ baaraw u y'olu sigi sen kan jamana ɲɛmaaw y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin baaraba ninnu ye o tɛ se ka kɛ ten cogo la fo min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi sen kan lakɔlɔsiliw ka k'a la jateminɛw ka k'a la sabula a nana ye k'a fɔ waati ni waati anw ka jamana kɔnɔ yan waleya minnu bɛ fɔ a n'u timɛliw tɛ se ka jan ɲɔgɔn na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigira sen kan sa yaasa dunkojuguya ni yuruguyurugu kɛlɛli o bɛ se ka kunbɛn cogo min na min ye jamana ɲɛmaaw ye u y'o fɛɛrɛ min sigi sen kan u y'a kɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na sa yaasa min ye jamanadenw ye olu ka hakɛ bɛ se ka dafa cogo min fala ye nin bɛɛ la ko halisa maliyɛnw bolo b'u kunna ka kule dɛ sabula kuran o kɛlen tɛ maaw sago ye layidu taara k'a fɔ ko kuran yɔrɔ dɔw bɛ dilan halisa ko o kuma tɛ ka fɔ kuran ba sigilen tɛ taji fana tɛ sɔrɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye maaw mago b'u la kɛnɛ minnu ka fala ye n'o ye malidenw labɛnni ye ka malidenw dilan ka maaw bila sira kan ka sariyaw bato min mana fɔ ka k'a kɛcogo la ko o yɔrɔ kɔnɔna majɛ caman bɛ yen ɲɛmaaw yɛrɛ olu yɛrɛ yen tɛ jalatigɛ kɛnɛw kan min ye laadiriya ni tilennenya ni baara kɛcogo ɲuman ye o majɛ bɛ maa dɔw la bi bi na ɲɛmaaya kalifalen don maa minnu na o la sa jamana yɛrɛ tun ye kuntilennaba 3 min ta maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka a bɛna lawaleya cogo di n'o ye an yɛrɛ ka k'an yɛrɛ ta ye an k'an cɛ siri an ka faso ka k'an ta ye an k'an cɛ siri an hakilinaw ye min olu ka lawaleya min ye jamanadenw ye olu sago ka ɲini kuranko ani jiko ka taa se jamanadenw yɛrɛ ka taa ni ka seginw ma sirabakaw ko o degun kɔni bɛ furanjɛla fanga la kosɛbɛ min ye mali kɔnɔ bi siraba belebeleba caman bɛ yen olu kɔni tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o la sa jamanakuntigi ko ale kɔni ye sira dɔw boloda min ye Katita ni Kulukoro sira ye o bɛ o la nka o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ fala ye ko ka bɔ Kayi ka na Bamakɔ ko Kataba 4 don dɛ an yɛrɛ ye maaw ta yan olu yɛrɛ y'a fɔ an ɲɛna ko sira dan ye Bamakɔ ni Buguni ani Bamakɔ ni Segu ye ko n'o tɛ k'a tɔ bɛ kɔni samiyaji nata in ko ɲɛmaaw k'u hakili t'o la san 5 in kɔnɔna fa maa minnu y'u tɛgɛ nɔ ko in na kosɛbɛ a bɛ se k'a fɔ ko o ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye olu ka sow u ka baarakɛyɔrɔw u ka labɛnw kɛyɔrɔw olu caman dilanna an ka jamana kɔnɔ min ye cɛsiri ni wulikajɔ sira ka kɛ o la jamana fana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnamadɔ baaraw ta nasira fana fɛ wulikajɔ ni baaraw sira ka kɛ o fana ko hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi IEC Mali ye o ɲɛmaaya min ta furanjɛla fanga ɲɛmaa n'o ye Général Asimi ye a sera ka baarabaw kɛ IEC ale hukumu kɔnɔna na a ka san 1 kɔnɔna na k'olu masiri tabaw maa 1000 k'olu fara ɲɔgɔn kan ka se k'olu sigi sen kan min ye kunnafonidiso k'o sigi n'o ye tele ni arajo ye jɔnjɔn k'o sɔrɔ passeport ni carte biométrique ale ni IMU k'o sɔrɔ IEC tɔgɔ la min ye IEC yɛrɛ dulonmaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan gɛlɛya n'a ta bɛɛ a yirala sa k'a fɔ ko IEC yɛrɛ y'a to bi jamana ninnu u yɛrɛ ka se ka bonya u ka lakodɔn min ye Asimi ye ale ye baara min kɛ o ko hukumu kɔnɔna na k'o fana kan ka fo k'o waleɲuman dɔn jamanakuntigi gɛlɛya ko ta na sira fɛ fala ye sinsin bɛ ka kɛ min kan hali bi o ye tajiko in ye sabula ale maritaba barika ka bon kosɛbɛ o la sa ko min ye jamana in kɔnɔna na fala ye baara bɛ di maa minnu ma danaya bɛ da maa minnu kan jamana ɲɛmaaw b'u bolo ɲɛsin maa minnu ma ko fulu fana ka wuli k'u jɔ u k'u cɛ siri sabula maa kelen o ye hakilina kelen ye maa kelen o ye miiriya kelen ye maa kelen o ye fɛɛrɛ kelen ye dɛmɛbaa minnu bɛ fara a kan minnu welelen don k'u ka n'a dɛmɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko bi ko a bɛɛ lajɛlen juru bɛ u yɛrɛ de la n'i kɛra minisiri kolo ye fala ye maaw b'a fɔ ma ko k'i to minisiri ma se ka foyi kɛ n'i kɛra directeur kolo ye maaw b'a fɔ ma ko i ma se ka foyi kɛ nka n'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛna a bɛ fɔ ko jamanakuntigi min tun bɛ yen k'o de tun tɛ baara kɛ o la ɲɛmɔgɔ ka to k'u kun jigin fala ye kuma dɔw la ka dugumana lajɛ baaraw bɛ cogo jumɛn na kow bɛ cogo jumɛn na mun kalifalen don maaw la u bɛ k'a kɛ cogo di wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka kɛ yaasa jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ min ye furanjɛla fanga yɛrɛ nakunba yɛrɛ ye yɛlɛmaba minnu fɔra a kana da dala fɔli ma a ka ye waleyaw la jamanadenw hakilina ye o de ye sɔgɔmada in na an ye min salo jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka kimɛli la ani an yɛrɛ ka farankan ka kɛ ni Asimi ka san 5 ye fala ye o de ye nin ye a jatɔw e n'o olu yira maaw la ye
dugutigi ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda walayi an bɛ taa wolomasiri tabaw ka gun kan nin waati in na min ye armée ye a dagatigi Jean Élisée Daou ko min ye wulikajɔ belebeleba ye wolomasiri tabaw y'o kɛ an ka marabolo fila kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Gao ale ni Kayikaw fɛ yen wulikajɔ in a y'a to sa min ye Bamajɔni ni wawalekɛbaw dogora min tun bɛ Dorokaw fɛ yen Gao ale woroduguyanfan fɛ wulikajɔ kɛra yen o wulikajɔ senfɛ sa gosili fila belebeleba fila taara ka ɲɛsin olu n'u bolominɛw ma mobili dɔ fana tun bɛ yen u y'o fana tiɲɛ o ko senfɛ ni pankuru ale ka wulili ye gosili sabanan sa o taara bin yɔrɔ min kan sa o ye motow ye ale ni minɛnw caman n'o kun dogolen don tu dɔ kɔnɔna na o minɛnw bɛɛ lajɛlen fana tiɲɛna sandarekaw fɛ yen Kayi marabolo fana na wulikajɔ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Bamajɔni ni wawalekɛbaw kun kɛlen don k'u dogo tu dɔ kɔnɔ minɛn camanba tun b'u bolo ye Bamajɔlekɛba ni wawalekɛba maa 30 ɲɔgɔnna ni tora waleya senfɛ Jean Élisée Daou ko ka wolomasiri tabaw fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la baara kɛcogo ɲuman maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na an ka jamana kɔnɔ Sikaso mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunasini min ye jasajɛkaw fɛ yen tabakɔrɔ wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ yen Bamajɔni ni wawalekɛbaw kun kɛlen don ka jan dɔ d'aw ɲɛ u y'o kɔ kari Bamajɔni ni wawalekɛba caman fatura ko senfɛ min ye bingalikɛla ninnu ye a sera ka sɔrɔ u kan mobili saba kun y'o suɲɛ o kun b'u bolo wolomasiri tabaw sera k'u bolo da u kan u ka maramafɛnw ale ni moto camanba de Sikaso marabolo kɔnɔna na wolomasiri tabaw tɛgɛ sera ka da nin minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kan k'an daraki ka bɔ Bamajɔni ni wawalekɛbaw bolo yaasa dugudenw ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na fala ye moto ale sariya kura min taara an ka jamana ɲɛmaw fɛ bi na marabolo caman kɔnɔna na maaw bɛ k'a ɲini k'a ko faamu sabula bɛɛ lajɛlen kun ja tigɛra palaw kɛwalaw ye min ye dugudenw y'a faamuya k'a fɔ ko feere a dulonlen de don fɔlɔ a ma fɔ k'a dabilara pewu moto di maa ma o i bɛ taa sa o k'a bɛɛ lajɛlen jɔlen don fɔlɔ moto jumɛn ko don dagabana moto belebeleba ninnu Jakarta ale ni Yamasan o sen tɛ a la a tɔw kɔni sa n'o o ye moto girimanbaw ye fala olu bɛɛ lajɛlen b'a la togodaw ni ɲɔgɔn cɛ dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni ko moto in bolili kɔnnen no o kɔnɔna na bi min ye dugudenw ye u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ gouvernement kelen filɛ ka nin min kɛ nin ye nin na nɔba bɔ kow la sabula a n'a to min ye jamanadenw ye u n'u ta n'u bila dɔ duguba kɔnɔ moto waboli o de bɛna sigi sen kan nka Jakarta fala ye tile filɛ na ale sɔngɔ yɛlɛla dɛ fantan falaw ale ni fala tɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o o ye foroba falaw ye fala ye olu tɔgɔla so o kurumokarili baaraw kɛra jamanakuntigi fɛ kunungo min ye juin kalo tile 7 ye o kɛra ale ka fanga tali o san 5 ye Asimi a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na min ye Bamako pankuru jigi kɛnɛ ale kɛrɛfɛla la n'o o ye Modibo Keyita tɔgɔla pankuru jigi kɛnɛ ye so dagabana in a jɔlen don yen ONAPIMA n'o ye foroba falaw olu ladonbaw jɛkulu ye ka taa fara minisiri min bɛ jamana kɔnɔna na kɛnɛyako kunna colonel major Asa Bajalo u n'u ka baarakɛla ni gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen premier ministre ale ni calatigɛ jɛkulu ka taa se lasigiden minnu ma an fɛ yan bɛɛ lajɛlen jɛra ka taa nin kɛnɛ in kan musaka a bɔra jamanakuntigi yɛrɛ ka musaka la n'a ko k'a bɛ maaw ni lahinɛ ni musaka min ye so in jɔra sefa wari miliyari 3 étage kelen don nka 2 bɛ se ka yɛlɛ a sanfɛ i n'a fɔ a jɔbaw y'a fɔ cogo min na o la kɛnɛ ka ye sa denmisɛnninw n'u somaw min ye maa minnu bɛ n'olu bɛ n'u ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ u bɛɛ lajɛlen nana ka se kɛnɛ kan min ye furanjɛla fanga yɛrɛ tɔgɔ la maa min b'a tɔgɔ la ciw ɲɛnabɔ n'o o ye Agibu Danbele n'an b'a wele ko junior a ko nin baara in daminɛna layidu senfɛ layidu ni jamanakuntigi kun y'a ta octobre kalo tile 31 san 2023 k'a timɛli daminɛ février kalo tile 6 san 2024 min y'a kurumokarili ye ka n'o kɛ bi
Agibu ya ira saka fo ko ka kɔni ye jamana ɲɛma a ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan sɔrɔdasi minnu binna u ka denbayaw bɛ se ka don baara la cogo min na min ye sunkalo ye dɛmɛ bɛ ta ka d'u ma o fana seli ɲɛkɔrɔlaw fana dɛmɛ bɛ ta ka d'u ma nka min ye nin jigi sigiyɔrɔ in ye o bɛna fisaya u ka denmisɛnninw ma kosɛbɛ sabula bi na olu kɔni caman bɛ yen min ye u ka dɔgɔ kosɛbɛ jamana kɔni b'u ta sa f'u ka bɔ u yɛrɛ la san 18 n'u y'o sɔrɔ tuma min u na bɔ min ye jamana ka bolo kan nka yan'o cɛ sa Asimi y'a yira sa k'a fɔ bi min ye jamanadenw ye nin foroba fala ninnu fala ye e ko sɔrɔdasiw dɔrɔn don tuguni wa sabula a yira k'a fɔ ko maa kɔni ye degun sɔrɔ faso ka baara hukumu kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen denw bɛ a la jamanakuntigi yɛrɛ a ye laseli kɛ kɛnɛ kan ye kunun ko an ka jɛ ka Asimi Goyita ale ka laseliw olu lamɛn. Duma yɔrɔ min u bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ u bɛ se ka kundo yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na ala barika la o latigɛla bi an y'o kurumakari nin yɔrɔ mina kɛ jigiya ye ka se an ka foroba falaw ma mun b'a to u tɛna kɛ yɔliyɔli la mun b'a to u tɛna kɛ kɔngɔ la u tɛna kɛ minɔgɔ la mun b'a to u bɛna fɛɛrɛ bɔ ka kɔlɔsili kɛ mun b'a to u bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogo min na sabula da kan ninnu ka ladonni u dɛmɛni o ye diyagoya ye maliyɛn bɛɛ ma surtout Mali autorités a diyagoyalen don an ma ka ninnu dɛmɛ sabula da kan ninnu somɔgɔw de tora faso kumabɔli la faso dɛmɛli la n'i y'a jateminɛ ONAPIMA mɔgɔ camanba de b'a kɔnɔ mun tɛ sɔrɔdasiw minnu sara olu denw ye n'i y'a jateminɛ sɔrɔdasiw minnu sara olu denw b'a la an ka eaux et forêts denw b'a la an ka doyenw den b'a la an ka préfets den b'a la ɔkɔlikaramɔgɔw den b'a la ani an ka transporteurs minnu bɛ ka carburant ta ka bɔ n'a ye kɔfɛ ka na n'a Mali la olu minnu ɲɛ tora olu fana denw b'a la donc Mali ne Mali denw de a ka kan bi maliyɛn bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'u dɛmɛ mun b'a to u kana fantanya u kana bantanya donc o de hukumu na an bɛ yan bi an bɛ Ala fo k'Ala barika da ka tila ka ministre fo ministre de la santé ani ONAPIMA directrice ani Evi social équipe minnu ye wuli ka jɔ kɛ mun b'a to nin baara bɛ se ka latigɛ cogo min na ka foli bila u la ka tila ka ɲini fɛ u k'u jija u ka nin yɔrɔ u ka matarafa ka ɲa mun b'a to a bɛ kɛ an bɛɛ sago ye mun b'a to an ka forobafala ninnu u bɛ ladon ka ɲa u bɛ ɲɛtaga sɔrɔ a kɔnɔ u bɛ kalan yɔrɔ suma kɔrɔ u bɛ sigiyɔrɔ ɲuman sɔrɔ a kɔnɔ mun b'a to an bɛɛ nimisiw wasa sabula da kan ninnu ladɛmɛni o y'an bɛɛ ma diyagoya ye o y'an bɛɛ jama wajibi ye an bɛ bɛɛ fo ka jamanaden bɛɛ fo hali bi Ala ka jamanadenw kan bɛn Ala ka jamana basigi. Walayi min ye nin falatɔ ninnu ye olu ye ɲɛjɔyɔrɔ sɔrɔ yala ni jamanakuntigi ale ka faamuyali hukumu kɔnɔna na nka an b'a yira maaw la baara in a bɛna na to sen na sabula fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ ka sigi sen kan yaasa yɔrɔ minnu ni fɛn minnu yera u bɛ se ka sinsin cogo min jamanakuntigi ka san 5 sɔrɔli hukumu kɔnɔna na fala ye kunun ko Bamakɔ yan palais d'espoir min tɔgɔ dalen don Salamatu Mayiga la n'an b'a wele ko Bebe min ye denmisɛnninw ye olu tun ye nkamu da Bamakɔkaw k'olu wele ka na sifinnakaw tɔgɔ la Babu Taba kɛra Sori Ibrahima Sise n'ale ye CNJ président ba ye baara in a sen fɛ sa jabɔw kɛra jamu bɛ tali kɛ jamanakuntigi ye baara min kɛ san 5 kɔnɔna na min ye denmisɛnninnakaw ye olu ye kuma ta k'a yira sa k'a fɔ ko jamanakuntigi ye waleya minnu kɛ u bɛ se ka sinsin cogo min u yɛrɛ ka fɔ la min ye baaraba ninnu ye u bɛ se ka sigi sen kan hali ka dɔ fara a kan cogo min na u y'o laɲini wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na fana sifinnaka caman bɛ yen n'olu bɔra Mali fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani an ka togoda duguw la fala olu fana ye kuma ta min ye Kɛlansaru ka sifinw ye n'o ye Nasɛri ka maaw ye olu fana nana kɛnɛ kan yaasa k'a yira sa k'a fɔ ko Mali bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye an bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen kɔnɔ maaw ye n'an bɔra o la 15 de l'environnement ale ta ko 27 na dɔgɔkun 2 wagati sigida lakana kɔlɔsili baara o baaraw daminɛna kunna siningo ministre min bɛ yen n'o bɛ jamana sɔrɔ ko kunna n'o ye ministre d'État Aluseni Sanu ale tun bɛ premier ministre jɔyɔrɔ la ko in kɛnɛ kan a yirala sa k'a fɔ sa ko nin baaraba in kɔni bɛ kɛ san o san nin ye a ta ko 27 ye an ka kungow an ka forow jitɔn yɔrɔw min ye maanifinw yɛrɛ kɛcogo waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka baro sugu k'o la télévision ni arajosow ni bɔlɔlɔsiraw fɛ min ye waleya ye a bɛ tali k'o la ministre y'a yira sa k'a fɔ ko fanga ɲɛmaa y'a bila ka na yaasa a kana yirula k'a fɔ ko nin ko in bɛ jamana bolo ba la fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan ani baara minnu bɛna kɛ u ka se ka sinsin cogo min waati yɛlɛma kunbɛli kɔlɔlɔ fɛɛrɛ minnu fana sigilen don a cakɛda jɛkulu fɛ fala ye i n'a fɔ charbon minnu bɛ se ka kɛ ka baara kɛ dɔgɔ minnu bɛ se ka kɛ ka baara kɛ ani gazi minnu ni fɛn minnu bɛ sigi sen kan olu warankatalen kun don kɛnɛ kan Aluseni Sanu y'a ta kun fa kun k'o bɛɛ lajɛlen lajɛ baara in bɛ to sen na sa fo min ye
juin kalo ale tile 17 a kuncɛli bɛ kɛ o hukumu kɔnɔna na n'an bɔra ye an bɛ taa halisa min ye an ka jamana kɔnɔna na kitakaw fɛ kita gouverneur ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ sabula a kun yira k'a fɔ ko moto ko in a ma faamu o la sa kita gouverneur n'o o ye Dawuda Mayiga ye a y'a ka dugudenw n'a ka dugu marabaaw n'a ka préfet bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a f'u ɲɛna ko moto minnu ko fɔra ko nin n'a ɲɔgɔnnaw ko don fala ye min ye jakaritaw ye olu tɛ a la nka n bɛ bɔ yan n bɛ taa min ye koko fata ka na moto la ko maaw k'o jateminɛ kuma tɛ ni motobaw b'i bolo n bɛ bɔ yan n bɛna waliya n kɔrɔ walima n bɛ taa manantali ka na sisan ko kɔni o jɔra nin waati in na gouverneur ko a bɛ min f'u ye a bɛ sinsin min kan a ma fɔ ko nin y'a ko bannen pewu dɛ nka u k'a bila u kunna k'a fɔ ko waati de don min sugandilen don jamana ɲɛmaaw fɛ yanni u ka sago sɔrɔ o la sa Yama San a y'a yira sa k'a fɔ ko o tɛ a la Jakarta sen t'a la TVS ale ni Apache 160 Baji ni Pôle Solar ninnu ka taa se Aju ninnu ma fala ye ko olu moto minnu ka giri kosɛbɛ olu de b'a la n'o tɛ fɛn fɛn ye 50 70 ka taa se 100 ni tan ma ko moto bɛɛ lajɛlen bɛ se ka boli bi Dawuda Mayiga ale ka laseli la wa a y'a ɲini préfet ni sous-préfet fana fɛ dugutigiw ni kabilatigiw u k'u cɛsiri cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na kibaruya in bɛ se ka se maaw ma cogo min na kunungo cathédrale la min ye circulation ye ale ɲaamina ye kosɛbɛ ka sababuya kɛ embouteillage sɔrɔla mun fɛ fala ye camion minnu tun bɛ Kayikaw fɛ n'a dɔw tun kalo 2 ye nin ye olu de ye nali daminɛ armée ale ka yamaruya kɔnɔna na min ye convoi ba in ye cathédrale kɔnɔna sa maa kɔni kun bɛ yen e k'olu ma k'o siyɔrɔ la sa wa Bamako yɛrɛ kɔnɔna na camion ninnu nalen don fana Kati yɛrɛ kɔnɔna na a kɔni birisa ɲagamina kosɛbɛ nka Katikaw y'a yira sa k'a fɔ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra basigi ani lafiya kɔnɔna na armée ale ka yamaruya la k'a yira maaw la dɔrɔn k'a fɔ ko Katikaw fɛ yen min ye bɛnni ye olu kɔni boli kɔni don Katikaw fɛ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 6 ma Kati b'o la cogo min Kulukoro b'o la ten wa Bamako yɛrɛ bɛ o kelen o hukumu kɔnɔna na yaasa ka bɔ dɔbɔ maaw ka degun na sa taji feere yɔrɔ min bɛ Segukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye gouverneur ye Komatɛrisi kɛrɛfɛla la ale maire ye n'o ye nun jara ale sɛmɛ a kɔnɔkɔrɔ ka t'i ɲɛda yen kan sabula a yira k'a fɔ ko taji tɛ ka sɔrɔ maa minnu bɛ fɛ k'a feere fana olu bɛ se k'a feere lafiya ni basigi kɔnɔna na cogo min na maire ale taara baara kɛcogo lajɛ k'i ɲɛda a kan yaasa duguden minnu kɛlen don ka aran jɔ ka tile kaki olu bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na lafiya kɔnɔna na tajiko hukumu kɔnɔna na halisa Motikaw fɛ yen Moti sifinw ka tɔn o ɲɛmaa n'o ye Usman Mayiga ye n'u b'a wele ko colonel ale n'a ka dangan n'o ye Yaya Ture n'u b'a wele ko wele les jeunes olu ye barosigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u y'a yira sa ko n tɛ sa sɔngɔ min bɛ taji ka bi Moti kɔnɔna na o tɛ waleya ye waleya min n'o y'olu sago ye maa minnu bɛ k'a kɛ k'a feere sa k'a daminɛ 500 la ka taa se 1000 ma ko fo olu k'o dabila u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dugudenw kɔni tɔɔrɔlen don bi min ye jamanadenw tɔɔrɔlen don bi kosɛbɛ butelila feerelikɛlaw k'a ɲini olu fɛ sa u ka feere kɛ i n'a fɔ sɔngɔ minnu fɔra a la yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na CNJ yɛrɛ maa dɔw ye jalakili ta ka ɲɛsin u ma u ko ko maa se k'olu jalaki dɛ fala ye ko tajiko gɛlɛya bɛ Mali fan bɛɛ de fɛ ko nin tɛ ko ye olu bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ min na suko ni dugusajɛ cɛ n'o tɛ a ka d'u ye ni taji nana u bɛ fɛɛrɛ sigi bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ lafiya la cogo min na Moti CNJ ni olu ka kuma ye Kucalakaw fɛ yen ko stade kɔni kɛlen don ŋanamu fɛn ye bi bi na n'a b'i bolo i bɛ jama i bɛ kafa sabula fɛn min don a mana kɛ maa min bolo o kɔni maaw b'o nɛgɛ de yaasa i bɛ se ka dɔ sɔrɔ a tigi bolo cogo min fala ye ko maa caman bɛ yen olu bɛ ka kɛ bana ye ni taji ye Kucala marabolo la dugudenw kɔni kamana gannen don u y'a yira sa ko ɲɛmaaw la taji fɛn fɛn bɛ na se u k'u jija ka di a dicogo la yaasa a kana taa bi maaw bolo maa minnu bɛna n'a feere n tɛ san sɔngɔ la Kucala yɛrɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen na bi ko taji sɔrɔ cogo n'a feere cogo kamana gan caman bɛ a la maaw y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ minnu kun sigira sen kan k'a fɔ ko ka baaraw kɛ olu ka lakurakuraya n'o tɛ ko k'a lajɛ wolomasiri tɔw bɛ taa nin ta cogo min na ka na ka tila ka na n'a ye Kucala yɛrɛ kɔnɔna na ka mobili boli ka bɔ Bamako ka taa ko fiyɛra ko kunmasuli ko don k'a fɔ ko bɛna kɛ nin cogo in na an ka marabolo kɔnɔna na fala ye k'a daminɛ Kajolo ninnu na ka na se fo Kucala yan fana Segu ni Moti yan fanw sanji bincogo a tɛ ka kɛ kelen ye n'o y'a sɔrɔ Sikaso mara maaw olu ta ka fisa kosɛbɛ sɛnɛkɛla caman jɔrɔlen don ko sabula mɛkalo kɔni banna k'a sɔrɔ suman dalen fɔlɔ olu kun ma bɔ kaba ni kɔɔri olu caman dala nka halisa maaw bɛ min dɔn kɔrɔlen a ma se ka kɛ o ye an donnen filɛ juin kalo fana kɔnɔna na ko kaba bɛ fin dɔrɔn a bɛ tɛmɛ fala ye togoda caman bala bi maaw jɔrɔlen don sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ko sa ko min ye fɛɛrɛ ka sigi sen kan yanni kaba ka fin ka tɛmɛ fala ye ko ka avion bila ka taa u ko ten dɛ ko olu ka yɔrɔ kɔnɔna kaba ka fin ka tɛmɛ o ma ɲi dɛ wa dugu kɔnɔ Moti yan fanfɛla yɛrɛ caman na
olu yɛrɛ caman kun y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan yɛrɛ ko samiya bɛna ɲɛ u yɛrɛ kun sigira n'a ye taara wari don juru ta ka min ye nɔgɔ ni fɛnw ta k'u sigi k'u labɛn e ko ni office kɔnɔna yɛrɛ tɛ maa bɛ ka sɛnɛ kɛ fɔlɔ sabula olu ka ji b'olu bolo olu ka jisɔngɔ n'u ka fɛn b'u bolo n'o tɛ fan dɔw la a gɛlɛyalen don bi samiya donna in na Keɲeba a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Keɲebakaw y'a yira sa k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ olu na dugukolo ntanya sabula bi Chinois olu dɛmɛbaga jɛkulu olu caman wulilen don ka Keɲeba fan caman ta k'a da u senkɔrɔ bi fala ye ji tɛ to kungo tɛ to fala tɛ to maaw ka lajɛyɔrɔw tɛ to min ye maaninfinw yɛrɛ bɛ ɲininkali de kɛ sa jɔnni ye ninnu yamariya gendarmelakaw y'a da tulo la k'a da jaba la ka dɛsɛ préfetlakaw ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ min ye dugudenw yɛrɛ ye olu ye kule kɛ ka dɛsɛ waati in na sa Keɲeba fan caman fɛ fala ye maaw yɛrɛ bolo sa gouvernement ye fɛɛrɛ minnu sigi u ka taa lajɛ u bɛ se ka lawaleya cogo min na n'o tɛ bi in na maaw bɛ Keɲebakaw fɛ fala ye kuma tɛ se ka kɛ olu fɛ sabula Chinois u n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa u kɛlen don ka dugukolo ninnu bɛɛ lajɛlen halaki dugudenw yɛrɛ caman ko bi wari min bɛ sɔrɔ Keɲeba sɔrɔ min bɛ Keɲeba n'i taara Keɲeba yɛrɛ du kɔnɔna lajɛ olu bɛɛ ɲininka olu ta ye mun y'a ko la sa olu minnu yɛrɛ ye Keɲebakaw ye a hɛrɛ jumɛn bɛ se olu ma ɲininkali bɛ o yɔrɔ de la bi Keɲebakaw kɔni y'a yira sa ko fɛɛrɛ ka tigɛ Chinois bɛ ka baara mun k'u fɛ yen dan bɛ se ka sigi a la cogo min na Buguni sifinw olu ye wulikajɔ kɛ kunasini ko min ye u ka dugu kɔnɔna na ka se ka saniya baaraw sigi sen kan saniya ani yiriwali kuntalajan bolofara min bɛ yen olu ye dugudenw fara ɲɔgɔn kan gouverneur n'o ye fulakɛ Usmani Wele ale ka yamaruya kɔnɔna na o la sa mètre 120 dingɛ u ye peluw ta ka falow ta duguden cɛman na musoman ni baarakɛla bɛɛ lajɛlen u y'a yira sa u ka kin min bɛ n'o ye Masabulakurakaw fɛ yen o y'u jɔ jan fɛ u y'o ta taki min ye gouverneur yɛrɛ ka sira fɛ fana u y'o fana ta k'a yira sa k'a fɔ ko min ye dingɛ ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen labɔli baara kurumukali gouverneur yɛrɛ nana kɛnɛ kan min ye Buguni maire ye Karimu Sangare ale yɛrɛ nana sifinw ka tɔn musow ka tɔn denmisɛnninw ka tɔn fala ye k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se wulafɛla ma min ye nɔgɔ kɔni tɔni 60 u sera k'o bɔ dingɛw kɔnɔna na sisan sa min ye DNSP maaw ye olu k'u na fɛɛrɛ tigɛ sa k'olu cɛ ka bɔ yen baara in k'u bɛ fɛ ka kɛ laɲini ye laɲini min bɛ don biennale labɛnni hukumu kɔnɔna na yaasa Buguni bɛ se ka jɛya cogo min na o hakilinaw kɔni sɔrɔla gouverneur ale ye layidu di sa k'a fɔ ko nin baara min filɛ nin ye a ka d'ale ye Buguni ka saniya min ye maaninfinw yɛrɛ taabolo ka falen baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na n y'a f'i ɲɛna ko hiji kun cɛra nka min ye hijiden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ye olu yera a yira sa k'a fɔ ko maa dɔw kɔni kɛra misali ye kɛnɛ kan ye i n'a fɔ Abulayi Moro ale ni Ibrahim Jawara ye ɲɔgɔn sɔrɔ min bɔr'o la an ka jɛ ka o lamɛn. Kabini nana a fɔra an ka yɔrɔ saniya yɔrɔ saniya fana ye limaniya dɔ ye adamaden ye fɛn o fɛn kɛ i y'a k'i yɛrɛ ye i bɛ taa sɔrɔ i ɲɛsini. An b'a ɲini maliyɛn cɛ ani muso silamɛ bɛɛ fɛ aw ka nin video in aw ka partager ka taa Mali fan bɛɛ fɛ maliyɛn bɛɛ k'a ye an balima silamɛw Allahu akbar k'an to minasigi la délégué général Dr Abdul Fatah Sise a y'a yira hijiden bɛɛ la an k'an cogo dɔn ka yɔrɔ sanuya an kana so yɔrɔ ka nɔgɔ an kana ɲaman fili duguma an balima silamɛw a y'o ɲini bɛɛ fɛ ka d'a kan Mina u y'a labɛn cogoya min na a t'a fɛ a ka nɔgɔ Mali ka tɔgɔ duman sɔrɔ délégué général nin tun y'a ka haminakoba dɔ ye minasigi la yɔrɔ bɛɛ ka jɛ pas an balimaw k'an to minasigi la anw yɛrɛ wulila n'o ye ne ye n ko n bɛ taa ka taa kafe de min an balimaw k'an to kafe min na n ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba in na a b'a la ka ɲamaw cɛ a bɛ don tantanw kɔnɔ ni mɔgɔ min ye fɛn min fili a b'a ta a ye n dabaliya ban kosɛbɛ an balima silamɛw n ye n dɛn ka n ka telefɔni bɔ ka tugu cɛkɔrɔba in kɔ dɔɔni k'a filime dibi la k'a sɔrɔ a man ɲɛ an balimaw. Ne bɛ baara in fɔ ko baara in ɲɔgɔnna tɛ de sisan e nana ka na sɔrɔ ne ni cɛkɔrɔba in bɛ ka kuma anw mɔgɔ fila docteur e ka kuma ta ale fɔlɔ y'a ye ne y'a kɔlɔsi a la n ko ne yɛrɛ bɛ fɛ ka nin ladege n ko mɛ a se ne sisan n ko mɛ courage min b'a la ala ka sara anw y'a fɔ sisan e nana sisan tuguni ka na anw ɲininka a la ne ni docteur fila y'a fɔ yan sisan an y'a ye a bɛ baara in kɛ. Kabini don fɔlɔ min na an nana yan nɔ sɔgɔmada fɛ kafe bɛ ka min mɔgɔw bɛ ka lipton ni fɛnw ta yarɔ sukaro bɛ fɛnnin dɔ de kɔnɔ papiyenin de waati tigɛ k'a fili duguma kabini o don a y'a daminɛ k'a tɔmɔ fo bi même pour la distribution des repas il s'active dans ça il est aussi actif dans ça a kɔni ni aw bɛ se ka encouragement ni ko min k'a ye motivation min kɛ a ye en tout cas il est sans façon a ɲɔgɔnna si tɛ an ka jɛkulu in na
a ɲɔgɔnna si tɛ yen. Allahu akbar a ye n kabakoya kosɛbɛ. Cɛkɔrɔba in n'an bɛ hiji la n'an tugura kɔ militi 30 ani kɔ ɲɛ b'a la a b'a la ka ɲamaw cɛ a bɛ taa mɔgɔw ɲininka u ka ɲamaw a b'a bɛɛ cɛ. Kafe min yɔrɔ la mɔgɔw bɛ kafe min ka Lipton fara fili dugu ma ka sukaro fara fili dugu ma cɛkɔrɔba in bɛna a bɛɛ cɛ ka taa bɛɛ bila ɲamaminɛn kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ don tantanw kɔnɔ kelen kelen ka taa ɲaman bɛɛ cɛ an balimaw ka bɔ. A ye dabaliya ban a ye dabaliya ban. Ka n'an tilala an ka dumuni na a b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ ta ka bɔ ka tila ka ji ka bɛɛ feere jisuma na kun ni kun maa 100 ni kɔ de b'a kɔnɔ masi ma bila la ni mɔgɔ ye kafe min kafe minɛ u b'a fili dugu ma a b'a bɛɛ cɛ a bɛ tila ka yaala minɛn dumuni kɛ ka minɛn fili yɔrɔ la a b'a bɛɛ ta ka taa bila poubelle kɔnɔ masi ma bila ni cɛkɔrɔba sigi bɛ yɔrɔ min na walahi kan ka fɔ kan ka barika da. An balima asilamɛw cɛkɔrɔba in tɔgɔ de ye Abdulayi Moro ale yɛrɛ ye motika ye moti mandɛkowa a n'an bɛ hiji la alhamdulillah rabbil alamin nka kabi délégué général a ye nin fɔ ko ka yɔrɔ sanuya cɛkɔrɔba in wulila ka jɔ volontaire kabini a ye minasigi bɛɛ kɛ tile 5 a ka baara tɛ foyi ye ka dumuniw tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔw tilara dumuni na k'a ɲaman bɛɛ cɛ ka n'a bɛɛ fili ɲamanminɛn kɔnɔ an balima silamɛw fi sabilillahi. A dun an nana a fɔra bɛɛ ye o n'i ye min kɛ adamaden i b'a k'i yɛrɛ de n'o tɛ ne kɔni kuma wɛrɛ tɛ ne fɛ inshallah ala k'a bɛɛ sara ka diɲɛ ne awɔ inshallah ne tɔgɔ Abdulayi Moro ka bɔ min ka bɔ Mopti Mopti Manakura awɔ i bɔra yen de ka na hiji la awɔ n bɔra yen de ka na hiji la. Cɛkɔrɔba in ala de b'a sara an bɛ dugawu kɛ comme docteur y'a fɔ cogo min na a bɛ se ka encouragement fɛn fɛn kɛ a n'a ka kan il mérite. A ka d'an ye nin cɛkɔrɔba in ni waleɲuman dɔn bɛ se ka k'a ye a ye baara min kɛ k'a jadon a yɛrɛ la maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko sanuya ye min ye cogoya min na n'an ye nin appliquer Mali la Bamakɔ walayi jamana bɛ jɛ. A ka baara b'a la vraiment il est formidable et puis a b'a kɛ ni nisɔndiya ni kɔnɔnajɛlenya de ye ala ka taga. Et puis a mako tɛ mɔgɔ si la a mako tɛ mɔgɔ si ka foyi la. I kumana fɛ a mako t'i la i ma kuma fɛ a mako t'i la. Docteur Mahamadu Kɔnɛ diinɛ minisiri i ka cɛkɔrɔba filɛ i ka hijiden filɛ a kɛra exemple ba ye walahi makan yan nɔ surtout min na délégué général Dr Abdul Fatah Sise i ye consigne min di i ye kumakan min fɔ ko ka yɔrɔ sanuya nin cɛkɔrɔba filɛ dɛ Abdulayi Moro a y'i ka kumakan nabato. An balimaw an bɛ aw fo ni ka waliɲuman dɔn an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in an b'a fo ni ka waliɲuman dɔn an y'a ye nin baara in na ale ye volontaire di a b'a la ka yɔrɔ nettoyer mɔgɔw ye min fɔ a la a y'a mɛn an b'a jigiya k'a fɔ ne yɛrɛ kɔni nin video in maa ŋaniya ɲumantigiw u bɛ n'a ye jamana kɔnɔ inshallah ya rabi maa ɲini ala fɛ maa u ka nin video in ye ka fɛn kɛ ni cɛkɔrɔba in ye Mali kɔnɔ min n'a bɛ lakali inshallah ala ka kɛ ten aw bɛ se ka min kɛ ni cɛkɔrɔba in a y'a k'a ye i ni ce ni baraji ala ka ni sara ya rabi inshallah i ni ce Ibrahim Jawara don ka bɔ Mina wasalamu alaikum. Fala ye nanzaraw ka cɛ min minɛna an fɛ yan n'o ye Faransika ye Yann Christian Vizili ye nanzara kibaruyadilaw y'a yira k'a fɔ ko a nɔ minɛna wa k'a yirala k'a ka kan san 20 kaso kɛ Bamako a man ka don yen ko yalama a ka kiiri kɛlen a kelen a dan ma ka tɔw sen bɔ a la ko mun b'o ko kɔrɔ min ye kunnafonidilaw ye diɲɛ fantan 4 fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransikaw fɛ u bɛ ka nin hakili jagabɔ in kɛ lieutenant colonel français Yann Christian Bernard Vizili ye a yirala sa ka fɔ ko service de renseignement maa don sigana kɔni bɔra min na Faransi yɛrɛ ko ka nɔmabɔli baaraw kɛ ka wuli ka jɔ kɛ a bɛ se ka labila cogo min na a ka kiiri min kɛlen filɛ nin ye ko bɛna wolo mun na don nataw la o ɲininkaliw bɛ nanzaraw ka gafew caman kɔnɔna na Nizeriya wolomasiri tɔgɔ y'a yira sa ka fɔ k'olu sera ka maa 360 kɔni bagɛ maa minnu kun taara caw Boko Haram fɛ wulikajɔ sen fɛ maa yɔrɔ min bɛ sa n'o ye Kuluwo ye ni Kuluwo min n'o tɔgɔ ye Madara u ka jamana yɛrɛ woroduguyanfan kɛ Borno ale kɔnɔna na Nizeriya y'a yira sa ka fɔ k'u kɔni ye degun caman ta ka ɲɛsin Bamajɔlen n'u ka wulekɛbaga ninnu ma n'o ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Boko Haram maaw ye u ka bolofara minnu bɛ yen Boko Haram yɛrɛ ko nin waati kɔni na ko tɔ t'a la Nizeriya wolomasiri tabaw ka fɔli la Maroc y'a yira sa ko dunan minnu bɛna fɛ ka n'a ka yɔrɔw lajɛ min ye maa 7 miliyɔn ani kɔ o de donna u fɛ yen
laadala sa olu tun bɛ min sɔrɔ 100 saradala 2 o taara yɛrɛ sɔrɔ 7 la nin waati kelen na sa ngo u y'a yira sa k'a fɔ ko nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka bɛn juma tɛmɛnen ma n'o ye juin kalo tile 8 ye kimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen Maroc ka yɔrɔ sawulenw n'u ka seko ni dɔnko minisiri an'u ka sɔrɔ minisiri a y'a yira sa ko dɔ bɛna fara baara kan yɔrɔ ɲɛnamaw bɛ se ka dilan Maroc kɔnɔna na cogo min maaw ɲɛjɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye taa ni ka seginw ka se ka nɔgɔya Tunisikaw fɛ yen wulikajɔ belebele kɛra sibiri tɛmɛnen min ye diɲɛ seleke naani bolofara min bɛ yen n'o sigilen don tunkarankew ka ko kunna ka taa yira sa k'a fɔ ko yenkaw k'u ka wulikajɔ kɛ yaasa maa minnu bɛ yen ni sɛbɛn t'u bolo n'o ye farafinnakaw ye k'olu gɛn ka bɔ Tunisie kɔnɔna na wulikajɔ in barika bonyana kosɛbɛ nka min ye diɲɛ seleke naani tɔnjɛkulu maaw ye olu ma kala dɔ u ɲinina ka bɛn ni a ye Faransi jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Jacques Chirac ye ale furumuso Bernadette Chirac ko ala y'u ka kalifa minɛ la ka si to san 73 la kibaruya in dira a somaaw fɛ kunun na siniko sibiri Espagnekaw fɛ yen maa 1,000,000 ani tila o de bɔra sa ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ Madrid n'o y'u ka faaba ye kununko min ye papu ye ale bɛ taama na Léon 14 a yirala sa k'a fɔ ko kɔni ye Messi belebeleba sigi sen kan Messi min sen kan sa a y'a ɲini chrétien diinɛ maaw fɛ u ka hakilinaw kurakuraya u ka dusukun kurakuraya jamanaw k'olu kanu u ka faso kanu baaraw k'olu sigi sen kan farikolo ɲɛnɛko ta nasira na n'an segira ka na so Mali Fédération Malienne de Football ale y'a yira sa k'a fɔ ko dege karamɔgɔ kura min n'u bolo ɲɛsinnen ma o ye Anthony Da Silva ye a kuma cayalen don bɔlɔlɔ sanfɛ a sabula ko fédération yɛrɛ fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ko ka maa kofɔlen ta sa ko o kɔni o sariyaw bɛɛ ma bato hakilina na sa fédération ko a y'a ta sabula bi jatigiminɛw kɛra k'a fɔ sa ko UEFA ka lakodɔn sɛbɛn bɛ yen n'o ye dege karamɔgɔ sɛbɛn ye ko o sɛbɛn bɛ a bolo maa min don Faransika don Portugalika don a si bɛ san 45 la ale de bɛna bila Tom Selfie nɔ na ko yalama baara min nana kalifa la k'a bɛna se ka o kɛ wa caman y'a yira k'a fɔ ko maaw kana kɔn ka kuma k'u k'a to k'a ka baara kɛ ko sabula min ye sifinw ye a y'olu caman tɔbɔtɔ k'olu baaraw kɛ fan dɔ in fɛ maa caman y'a yira sa k'a fɔ k'a ma dege karamɔgɔyaba kɛ Coupe d'Afrique a ma se o kɛnɛ ka kuma tɛ ka to wala ta i n'a fɔ o laɲinina cogo min na Coupe du Monde équipe a m'o ta wa nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye min ye ŋanaw ka tɔn ye jamana kɔnɔna na n'o jamana min yɛrɛ fɛ ka jaabi caman sɔrɔ ka se ka se sɔrɔ o dege karamɔgɔya ka ta ka d'a ma ko nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye ko yalama ko Mali y'i tugu wa walima a laɲini ye mun de ye ko don nataw la ko bɛna yira nka ko n'i ye fédération ɲɛmɔgɔ ka kuma jateminɛ Fala ye k'a bɛ tali kɛ o la kosɛbɛ sabula olu ko k'olu bɛna labɛn de kɛ u m'a fɔ k'u bɛ kubu ta ka di maa ma dɛ ko dege karamɔgɔ bɛ se ka taa o hukumu kɔnɔna fana na an y'a fɔ a ɲɛna kununko min ye Badian Jara ye san 12 k'ale tununa Banangabugu sugu la a bɛ ji feere de kɛ ni maa min kɔni ka dɔn bɔra kamalennin nka sa bɛ se ka weleli kɛ 76 01 78 06 Badian Jara a fa n'o ye Fajeri Jara ye ale bɛ k'a ɲini a tun bɛ jisuma feere de kɛ Banangabugu sugu la k'a tununa nin y'a waati damadɔ ye somaw kɔni ɲɛ ma se ka d'a kan kabini a taara ji feere la don min na fo bi a bɛ ka ɲini ni maa min sera k'a sɔrɔ an b'an ka kibaruyaw kun cɛ ni min ye o man di an balimakɛ a n'an baarakɛɲɔgɔn n'o o ye Isa Bacili ye Isa Bacili n'ale bɛ baara kɛ radio rural la Kayi a ka cɛkɔrɔba n'o ye Bakari Bacili ye sɔrɔsi kɔrɔ don a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Kayikaw fɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la kununko min ye ancien ye sa ale si tun bɛ san 92 la ni ala sɔnna ma bi ntɛnɛn o bɛ k'a ka janaja ye an bɛ dugawu don kɛ sa Isa ye ala ka cɛkɔrɔba dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti minɛ ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don yira an na Falaye Keyita Ana Jara Kasim Traoré an de bi sɔgɔmada ta yira aw la n'ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲuman kan sini kɛnɛ laban ala ka d'a ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛɛ waati wɛrɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma